Mali camancɛ kalanso olu taara tile 5 baarabila dɔ la. Kibaram sera ma olu ye a yɛrɛ ka fɔ Mali camancɛ kalanso o kɛn yɛrɛ ye baarakɛlaw olu kɔni taara tile 5 baarabila dɔ la ni o daminɛla bi tɛnɛndɔnya na mars kalo tile 13. K'aw ladonna k'a fɔ ko nin camancɛ kalanso ninnu na ko école professionnelle b'u la école technique b'u la fo ka taa se lycée yɛrɛ fɛnɛ ma. Ko nin kalanso ninnu olu kɔni ka baarabila o kɔni kun tɛ dɔ wɛrɛ ko jamana o kɔni tɛ ka se ka u ka musaka dɔw sara u ye ni o kɔni bɛ tali kɛ san 2021 ka taa bila san 2022 la. Ko ne a ta k'a lajɛ Mali kɛnyɛrɛ ye kalanso ninnu ko kɛmɛ sara la ko 20 de bɛ yen nɔ ko jamana o ma ninnu kɔni ka wariw kɔni segin u ma. Ko nin camancɛ kalanso ninnu kɔni na ko san o san écoleden hakɛya dɔ kɔni de bɛ yen nɔ jamana o kɔni bɛ minnu kɔni bila ka taa nin kalanso ninnu na. Ko o kama jamana ale kɔni de kan ka musaka dɔ kɔni sara ni kalanden ninnu kelen-kelen na kunkɔrɔ ni a yirala k'a fɔ ko o musaka ninnu olu kɔni tɛ ka se ka sara a ɲɛma. Ko wa n'i ye a ta k'a lajɛ ko u ka bɛnkan sɛbɛn kɔni kɔnɔna la u ni kalanko minisiri kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko jurukɔrɔ kɔni mana to yen nɔ cogo cogo ko san kura kɔni man ka daminɛ ni ka o kalo 3 fɔlɔ ko o tɛmɛ ka sɔrɔ san tɛmɛlen o kɔni juru ma sara. Ko ga an bɛ waati min ko sisan ko kalan yɛrɛ kɔni bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la ko ga olu ka san tɛmɛlen o musaka o kɔni bɛɛ lajɛlen ma se ka sara. K'aw ladonna k'a fɔ ko nin hakilila ye nin kɔni bɔra camancɛ kalanso olu tigiw olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkuluba fɛ. K'aw ladonna k'a fɔ ko nin hakilila ye nin kɔni bɔra camancɛ kalanso k'aw ladonna k'a fɔ ko nin hakilila ye ninnu kɔni bɔra camancɛ kalanso o école privée olu ka jɛkuluba min faralen don ɲɔgɔn kan olu ka ɲɔgɔnye min kɛla sibiri don mars kalo tile 11 Bamakɔ kɔnɔna la. U ye a yira k'a fɔ ko nin tile 5 baarabila in o kɔni bɛna kɛ walasa ka jamana kɔni ladɔnniya k'a fɔ ko olu kɔni mago bɛ u ka wariw la. Ni promoteur d'école ninnu dɔw ka fɔ la ko ni musaka minnu filɛ ko a kɔni jɔda ka bon kosɛbɛ olu kɔni ka école ta ɲɛ la ko sabula n'i ye a ta k'a lajɛ ko ni wari minnu filɛ nin ko a kɔni caman bɛ taa écoleso yɛrɛ kɔni mɔgɔw la ka taa se école karamɔgɔw olu sara wari fo ka taa se u mago bɛ se baarakɛminɛn minnu b'an écoleso kɔnɔna la ni baw b'o la fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma. Ko wa écoleso privé ninnu u caman filɛ ko u bɛ luwansew de la ko a wariw kɔni caman fɛnɛ bɛ don luwanse sara o yɛrɛ kɔni fɛnɛ da fɛ. O de hukumu kɔnɔna la walasa ka se ka u ka nisɔngoya yɛrɛ ni promoteur d'école privée ninnu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko camancɛ kalanso olu kɔni bɛna datugu ni kunɲɔgɔn in kɔnɔna la ni a daminɛla bi tɛnɛndɔya yɛrɛ kɔni na ni a bɛna kuncɛ juman don mars kalo tile 17. Ni jɛkulu ninnu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko sɔni olu kɔni ka nin baarabila in kɔni boloda nin cogoya la ta ko olu kɔni ye wulikajɔ caman kɛ u ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanko minisiri. Ko nga bɛnkan minnu fɛn fɛn kɔni tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko olu kɔni si ma se ka bɔ a sira fɛ ko o de kama sa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye nin kɛ walasa u kɔni ka laɲini o bɛ se ka taa ba la cogoya min na. An balimaw ni kibaruya ni kuma bolo ka da o kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.